An bɛ foli ni tanuni di aw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na. Cɛ ni muso, denmisɛnnin ani mabakɔrɔ, aw minnu bɛ k'an lajɛ yɔrɔ surun ani yɔrɔ jan, an b'aw bɛɛ fo dante foli min na. Nin wagati in na aw sɔgɔlen don Bamako News TV la. YouTube sanfɛ ka kunnafoni ɲini ka kɛrɛnkɛrɛn ka di aw ma ladiriya la. Aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan. Jamukan min na k'a ma ko Don Kibaru. Don Kibaru ye jamukan ye balimaw min bɛ lase aw ma don o don k'a daminɛ ntɛnɛn na ka taa se juma ma. Nɛgɛ kanɲɛ 7 ntɛnɛn ma gosi. Aw ni ne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin page in sanfɛ ka se k'an da don diɲɛ seleke naani kunnafoniw ka taa se Mali yɛrɛ ma o di aw ma ladiriya la. Aw bisimila. Jamukan bɛ ka kɛ maa min fɛ bi, aw balimakɛ, aw denkɛ, aw ka kalanden don Seku Tarawele, la grande voix, le chinois de Bla. Aw bisimila an ka kɛnɛ kan. Balimaw, aw k'an suit bi ka d'a kan kunnafoni camanba de b'an bolo bi. An bɛna minnu kɔnɔkuma da aw tulo kan. O bɛ tali kɛ fɛn caman na. A fɔlɔ ye jumɛn ye? Senegali jamana u ka ɲɛmɔgɔw tun y'a décider k'a fɔ Mali kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka bɔ Mali la yan ka don Senegali, fɔ carte biométrique CEDEAO ka k'i bolo wali kelen passeport CEDEAO. Ni maa caman tun ye gɛlɛya sɔrɔ a la nka décision in u y'a bɔ a ma. An bɛna an da don a la ani an ka ɲɛmɔgɔw fana kan ka min kɛ an b'an da don o la an b'o walawala aw ye. Badenw, kunnafoni wɛrɛ min bɛ an bolo o de ye an ka ministre premier ministre ale sigilen kɔ a ye décision ta bi ka bɛn ni bi yɛrɛ ye alamisa. A bɛna taa ka t'i sen jɔ énergie jabala la o bɛna kɛ a yɛrɛ siɲɛ fɔlɔ ye kabi a sigilen premier ministeriya in na. Donc ka taama kɛ ka se jamana cakɛda yɔrɔ dɔ la o bɛna fɔlɔ énergie la. O kɛra ka da kun jumɛn de kan an bɛn'o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna. Balimaw, n'o bɔra yen, fɛn min ye IDM kelen kɔnɔna ale ka san 2025 budget o bɔra. IDM maaw kuma n'o kan an b'an da don o fana na k'o fɔ aw ye ani fɛn caman wɛrɛ ni Ala ka diɲɛ ye aw sɔgɔlen ka to an na. Kunnafoni o tɛna kɛ aw sindigɛla ye n'Ala ka diɲɛ ye. Balimaw, bi ye alamisa ye min bɛnna novembre kalo tile 28 ma san 2024. An bɛ dugawu kɛ jamana ye, ka dugawu kɛ jamanadenw ye, ka dugawu kɛ jamana maa ɲɛmaaw ye. U ye baaraba minnu daminɛ Ala k'o sabati u bolo. U ni anw Ala k'an da don file kelen na, Ala kan'an fɔ ɲɔgɔn kɔ, Ala k'an jɛ fɛn sabatilen kunna. Mali ka laɲini fɛn minnu ye Ala k'olu sabati. Ɲɛmaa ninnu u yɛrɛ ka miiriya ye min ye ni o ye faso bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na, fasodenw gɛlɛya min bɛ an kan o bɛ se ka ban cogo min na. An bɛ dugawu kɛ Ala k'o fɛɛrɛ nɔgɔya u ye, o sira jɛlen ɲuman Ala k'o nɔgɔya u ye. Halisa faso in Ala k'a coronen bɔ, Ala ka Mali sankɔrɔta, Ala ka Mali taaɲɛ, Ala ka malidenw bɛɛ kelen ma. Politique ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ balimaw, politique ko in gɛlɛya Ala k'a ban. O tuma an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye, ka dugawu kɛ jamana ɲɛmaaw ye. Mali in bɛ diya ni Ala ka diɲɛ ye. Balimaw, an bɛ don an ka kunnafoni kɔnɔ joona. An bɛ fɔlɔ min na, joako in kɔnɔna na an ka maliden caman bɛ yen olu ye gɛlɛya sɔrɔ. Maliden minnu ni olu bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka don Senegali jamana o kɔnɔna na. Ka sababu kɛ jumɛn ye? Dɔgɔkun tɛmɛnen na Senegali fanga maa ɲɛmaaw ni o y'u ka autoritéw ye, u ye décision dɔ ta min bɛ tali kɛ maa minnu bɛ bɔ Mali kɔnɔ ka don olu ka jamana kɔnɔ ni o ye Senegali jamana ye. Bugunatigɛ sɛbɛn min bɛ u bolo k'a jira k'a fɔ u tɛ o si lakodɔn fɔ n'a kɛra 2 ye. Carte d'identité nationale min ni mɔgɔw tun bɛ don ni u ye k'u t'o lakodɔn bilen. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, carte ɲinan min fana n'o tun bɛ maaw bolo u ko u t'o fana lakodɔn bilen. Ani fɛn caman wɛrɛ. Bugunatigɛ sɛbɛn min n'u ko k'u b'o lakodɔn o bɛ tali kɛ bugunatigɛ sɛbɛn 2 de la. O dɔ ye jumɛn ye? Biométrique min bɛ yen, biométrique sécurisé wa a ka sɔrɔ fana CEDEAO tamasiyɛn de bɛ a kan. A filanan ye jumɛn ye? Passeport. O passeport min fana ni CEDEAO tamasiyɛn b'a kan. Ni dun ye jateminɛ kɛ o tɛ maliden maa caman bolo nin waati in na. O de hukumu kɔnɔna na joakun tɛmɛnen na maaw ye gɛlɛya sɔrɔ maa minnu tun bɛ fɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ka don Senegali. A maa caman bɛ yen minnu nana frontière la, n'u dɔw seginna, ni dɔw bɛ yen halisa n'u ma se ka don.
n badenw ko in kuma in mɛnɛ anw ka fanga ɲɛmaw fɛ jamanadenw u ye kumaw caya bɔlɔlɔw ni sira wɛrɛw kan o de hokumu kɔnɔna na an ka jamana maa ɲɛmaw u ma ko in bila daga girinna u ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen sabati cogo min na fura ka se ka sɔrɔ a bana na sabula ni maa min y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ biométrie in tɛ maa caman bolo fɔlɔ wa ni na ko yɛrɛ ma ɲɛnabɔ ka ɲɛ anw dun ni Senegali an jɛlen bɛ fɛn caman na an ka fɛn caman bɛ yen olu lielen don ɲɔgɔn na o de hukumu kɔnɔ ɲɛmaaw ka cɛsiri yela u ka wulikajɔ yela ni o ye autorité de la transition ye an ye kunnafoniya yɛrɛ sɔrɔ kunun wula fɛ k'a fɔ fɛn min ye Senegali maa ɲɛmaaw ka décision ye u y'a bɔ a ma o kɔrɔ ye u kun banna carte nina min na o carte nina maaw bɛ se ka don n'a ye bi Senegali jamana kɔnɔ biométrie n'o b'i bolo i bɛ se ka don nka ni nina fana b'i bolo i bɛ se ka don u kun banna o min na deliliw ni fɛn caman caman na malidenw yɔrɔ ka ɲɛsin Senegali ma malidenw ka ɲɛmaaw yɔrɔ ni o ye Asimina ka cɛdenw ye ka ɲɛsin Senegali jamana ma ɲɛmaaw ma an ye laɲini min kɛ u fɛ a bɛ komi laɲini u sɔnn'a ma o tuma désormais carte nina bɛ maa minnu bolo aw bɛ se ka don Senegali jamana kɔnɔna na ni a ye fura sɔrɔla a la donc o folikan kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o ta k'o ɲɛsin an ka autoritéw ma ka d'a kan nin de ye jamana ɲɛmɔgɔya ye tɔɔrɔ bɛ mɔɔw kan waati min na ka wulikajɔ sabati o tɔɔrɔ ka se ka fura jɔnjɔn sɔrɔ a la joona joona a bɛ fɔ o de ma ko ɲɛmɔgɔ nka ka ko bila ka mɛn parce que k'a bɛ ko in kɛra dɔw yɛrɛ tun bɛ frontière la olu ma don wa nin fɛn in dun gɛlɛya de fana tun don sans mentir gɛlɛya tun don parce que ni mɔgɔ min ye biométrique in ta k'a lajɛ carte biométrique a tɛ mɔgɔ caman bolo n'i ye mɔgɔw sigi 100 bi i bɛ se ka 60 ye a t'o bolo wali 70 i b'a sɔrɔ a t'o bolo o de la an y'a fɔ an tun ye jalaki bɛn Senegali maa ɲɛmɔgɔ ka d'a kan u tun kan ka nin fɔ ka bila joona n'o kɛra maa minnu bɔra Mali la yan k'u kun da Senegali kan u yɛrɛ tun b'a dɔn ko biométrie t'u bolo u b'a dɔn ko passeport t'u bolo CEDEAO bɛ min kan olu kunna to yan u tun tɛ taa nka aw ma fɛn fɔ ka sin ka o ko kɛ beleke la ten maaw labɛnnen k'u bɛna don aw ka jamana kɔnɔ k'olu lasigi donc an tun ye jalaki caman ta k'a bin Senegali ɲɛmɔgɔw kan nka jalaki dɔ ye an ka ɲɛmɔgɔw fana ta ye o ye jumɛn ye Mali sɛbɛnko ko ɲɛnabɔlen tɛ parce que an bɛ don min na i ko bi hali u bɔra ka pisiw identifier kuma min fɔ mais a kɛlen bɛ gɛlɛya ye mɔgɔ caman ma mɔgɔw de bɛ ka maa wɛrɛw taw minɛ k'u identifier n'u ye parce que mɔgɔ camanba de bɛ yen minnu ni a t'u bolo biométrique in t'u bolo biométrique dilanli yɛrɛ sirilen kun don pièce d'identité min na o ye nina de nina ko yɛrɛ dun ma kɛ ko ɲɛnabɔlen fiɲɛ bɛ mɔgɔ caman ta la o ye kelen mɔgɔ camanba de bɛ yen a tɛ mɔgɔ minnu fana bolo u sɔrɔ man di anw ka jamana bugunatigɛ sɛbɛnw sɔrɔ man di bugunatigɛ sɛbɛn in na nɔgɔmani ye min ye ni min yɛrɛ sɔrɔ ka di o ye carte d'identité nationale min tun bɛ an fɛ yan al'o yɛrɛ sɔrɔli cɛ tɛgɛrɛ dan don wuli bi k'a fɔ k'i bɛ taa nɔfɛ a sɔrɔli ye baara bɛɛ lajɛlen ye bon jamana min yɛrɛ kɔnɔ fɛn min yɛrɛ bɛ e yɛrɛ ka i ka jamanadenya taamasiyɛn fɔlɔ ye fɛn min ye o y'i ka bugunatigɛ sɛbɛn de ye n'a fɔra k'o sɔrɔli ka gɛlɛn yɔrɔ o ye fɛn ye jamana kɔnɔ fɛn min n'a ma ɲi c'est pourquoi an bɛ wele bila an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya premier ministre général de division Abdoulaye Maïga ale kelen yɛrɛ de ye ministre de l'administration territoriale ye ko in b'ale yɛrɛ de bolo donc u ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan nin waleya ninnu a ka dabila i b'a dɔn kuma dɔw la tellement Mali pièce sɔrɔli ka gɛlɛn carte d'identité sɔrɔli ka gɛlɛn nina ni biométrique ninnu sɔrɔli ka gɛlɛn e yɛrɛ ma n'i miiri n'i ko k'i bɛ taa nɔfɛ k'a ɲini i bɛna va-et-vient ni tiriki tɔrɔkɔ ni u bɛ yuruguyurugu minnu k'a ko kɔnɔ n'i y'i miiri olu la i bɛ décourager i tɛ taa nɔfɛ wa maa camanba de bɛ yen ka d'a kan i bɛna waati min k'a nɔfɛ o temps tɛ mɔgɔw bolo i bɛ décourager i b'a to yen siɲɛ kelen donc yala o kɔni ye fɛn min n'a cɛ man ɲi donc vraiment jamana mɔgɔ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan k'a lajɛ Mali pièce ko
a ka sɔrɔ nɔgɔya la ten sa biométrique a dilali a bɛ se ka dilan cogo min na ni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la k'a sɔrɔ i ma sɛgɛn il est temps u k'u miiri o yɔrɔ la la moindre des choses c'est ça c'est d'avoir une pièce d'identité o de ye taamasiyɛn fɔlɔ ye k'a yira ko e yɛrɛ ye jamanaden yɛrɛ yɛrɛ ye n'o tɛ yen dun n'o sɔrɔli ka gɛlɛn dun donc vraiment an ka sabali wa o sen tɛ u b'a feere prix min na dɛ pièce d'identité sɔngɔ dɔ fɔra la caya o caya 200 ni dɔɔni ou bien 300 ni dɔɔni mais dɔw y'u ka pièce ta wari la n'o fɔra e ɲɛna e b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ donc n'an ko Mali kura an tɛ se ka Mali kura kuma kɛ an dala gɛsɛ ye k'a sɔrɔ an ka jugu ka tɛmɛ Mali kɔrɔlen kan o man ɲi n'an ko Mali kura fɛn minnu bɛ yen n'an y'olu ye Mali kɔrɔ kɔnɔ an ka bɔ olu kɔnɔ an yɛrɛ ka yɛlɛma dɔw ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra Mali kura ko waati la ɔ dɔ bɛ se ka kɛ hali pièce ninnu sɔrɔlen nɔgɔya la donc a ka gɛlɛn an b'o wele bila jamana ɲɛmɔgɔ ma donc Sénégal autorités an b'u fo mais k'a ɲini an ka autorités fɛ u ka précaution ta nin ye avertissement de ye n'u ma précaution ta an bɛna fɛn wɛrɛw mɛn ka bɔ CEDEAO yɔrɔ o bɛ se ka juguya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan waati banna ka d'a kan AES filɛ ka sira min ta an bɛ kɛlɛ CEDEAO fɛ de o ye diyagosa ye il faut que CEDEAO fana k'a jira anw na ko nafa tun b'ale la anw bɔli CEDEAO la CEDEAO bɛ fɛ k'o jira anw na de k'a fɔ k'an filɛ o kɔlɔlɔw kɔnɔ coûte que coûte il faut que CEDEAO k'o de jira an na donc o ɲuman ye min ye anw de fana kan ka fɛɛrɛ jɔnjɔnw ɲini u bɛna o ko minnu o waleya minnu ta ka anw sɛgɛrɛ o effet kana y'a la sinon an ka sigi ni fɛn caman ye dɛ an ka sigi ni fɛn caman ye an ka sigi ni fɛn caman ye a ma nɔgɔn dɛ surtout ala bɛ ka AES yɛrɛ ka baaraw ɲɛ a bolo bi AES ka baaraw bɛ ka yiriwa a bolo bi CEDEAO bɛ sigi k'anw lajɛ yan parce que olu yɛrɛ fɛ ko AES ko ti ɲɛ u yɛrɛ fɛ k'a ti kɛ ɲɛtaga ko ye u yɛrɛ fɛ k'an bɛ dɛsɛ an bɛ tila ka segin ka taa olu nɔfɛ o de y'u miirila ye u yɛrɛ fɛ anw bɛna gɛlɛya caman sɔrɔ k'a sababuya kɛ an bɔli ye CEDEAO la ɔ n'u ɲɛ b'a la o gɛlɛya ninnu ti ka na o dun ye olu sago ye u bɛ fɛ o de ka kɛ n'o gɛlɛyaw ti ka na fɔ anw bɛ ka ɲɛtaga sɔrɔ u bɛ puseli de kɛ de u b'u jija de fo an ka gɛlɛya sɔrɔ u bɛ pression de kɛ an kan u bɛna a seere an bolo k'a ja an bolo pour que mɔgɔw k'a fɔ an bɔra CEDEAO la o de kɔlɔlɔ filɛ nin ye pour que mɔgɔw ka nimisa CEDEAO nɔfɛ donc autorités a ye wuli k'aw jɔ jamanadenw fana k'u labɛn donc pour que jamana yɛrɛ ka bonya o dɔ ye nin pièce ko in ye jiginna man ka k'an na nin yɔrɔ la parce que n'a fɔra CEDEAO jamanaw k'a fɔ bon u bɔlen filɛ CEDEAO la u filɛ ka nin kɛ tan mais hali u yɛrɛ ka jamana pièce yɛrɛ gansan dama u ti sɔrɔ u ti se k'o dilan ka di jamanadenw ma o sɔrɔli ye baara ye o sɔrɔli ka gɛlɛn est-ce que o y'anw tulo la hɛrɛ ye yan cɛ o t'anw tulo la hɛrɛ ye dɛ o la dun an ka sabali an ka muɲu an ka sabali jamana ɲɛmɔgɔw aw fana ka baara kɛ ni sérieux ye a k'a dɔn k'aw jugu ka ca bi ka tɛmɛ aw ɲin kan o tɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna ye mais an kɛrɛfɛ jamanaw la bɛɛ de bɛ ka an lajɛ an ka bɔ ka bin u ka yɛlɛ an na k'a fɔ ko fɔ tan a bɛɛ tɛ se ka kɛ don kelen mais a la gɛlɛman ye minnu ye an k'an jija fiɲɛ kana ye an na o yɔrɔw la wa o dɔ ye pièce ko in ye an ka dugawu kɛ ala ka dɛmɛ kɛ n badenw yanni an ka bɔ CEDEAO ta fanfɛla kɔnɔ desanburu kalo nata ni ala ka diɲɛ ye a tile 15 CEDEAO jamanaw a ma ɲɛmaw u bɛna lajɛ belebele kɛ min n'an ko a ma ko sommet o sommet in kɛnɛ kan u bɛna kuma mun de kan o de ye AES jamanaw ye bɔli min kɛ CEDEAO la o ko bɛ lahalaya jumɛn de la sabula u tun ye laɲiniw kɛ k'a fɔ jamana ninnu halisa k'u delilen bɛ u ka segin ka taa don CEDEAO kɔnɔ u y'o laɲini kɛ n balimaw o laɲini ninnu hokumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ ala ma ni sababa bɛn o ma kɛ fɛn ɲɛni ye o ma kɛ fɛn sabatilen ye n badenw o de hokumu kɔnɔna na CEDEAO kɛlen bɛ ka lajɛ belebeleba boloda
décembre kalo ye tile 15 u bɛna taa sigi ka fɔ kɛ olu yɛrɛ ni AES jamana ninnu cɛ bɛna kɛ cogo di komi an de faralen kun don ɲɔgɔn kan o fara ɲɔgɔn kan in fɛn caman kun b'a kɔnɔ o bɛ fɛn caman nɔgɔya an jɛlen bɛ fɛn dɔw la ka bɔ nin jamana in kɔnɔ ka taa nin jamana in kɔnɔ tant que CEDEAO don o kun ye ko nɔgɔ ye ani fɛn caman caman wɛrɛw olu kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ badenya ni sinjiya sira caman bɛ yen o kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ nɔgɔya sira caman bɛ yen o kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ nka hali n'a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ kun k'an bɔra CEDEAO la o dɔw bɛ yen o tun ma appliquer anw kan ka d'a kan an ni CEDEAO cɛ tun bɛ cogo min na ka kɔrɔ halisa an n'a cɛ bɛ ten nka n balimaw ko in bɛna to nin cogo la wa yɛlɛma dɔ bɛna don a la wa o bɛna dɔn décembre kalo tile 15 lajɛ min n'a bɛna kɛ CEDEAO maa ɲɛmaaw fɛ o kɔ anw ni CEDEAO jamana yɛrɛ cɛ bɛna kɛ cogo min na o de bɛna dɔn anw deli u ka jamana kɔnɔ yala gɛlɛyaw dɔw bɛna don a la wa ou bien a bɛna to a cogo kɔrɔ la embargo dɔ bɛna sigi an kan wa mun de bɛ yen ni ala sɔnna décembre kalo tile 15 lajɛ in kɔfɛ o bɛna dɔn mais an bɛ min fɔ jama ɲɛ an ka sigi ni ko dɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ CEDEAO tɛna se ka fɛɛrɛ foyi ta anw kama bilen u ma min ɲɔgɔnna kɛ an na nka an yɛrɛ k'an sigi ni fɛn dɔ ye labɛn dɔw bɛ yen a ka kan an k'olu kɛ an yɛrɛ ye ka bila ka d'a kan hali n'a y'a sɔrɔ anw ko k'an tɛ CEDEAO la bilen CEDEAO tun tɛ ka anw minɛ ten nka sisan CEDEAO de bɛna jɛn n'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la sisan an sɔnna ka d'a kan hali n'a y'a sɔrɔ anw yɛrɛ kun an bɔra CEDEAO ko olu tɛna sɔn o ma fɔ waati dɔ ka se o waati min dira an ma o de dafalen filɛ tan o de la décembre kalo tile 15 bɛna lajɛ in kɛ olu yɛrɛ n'anw cɛ bɛna kɛ cogo di o de bɛna dɔn an k'a dɔn ko in bɛna gɛlɛya dɔɔni ka d'a kan halisa anw tun bɛ ka baara kɛ CEDEAO ka yamaruya dɔw kɔnɔ o dɔ ye jumɛn ye bandaw binnen anw ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ u tun ye laɲini dɔw kɛ an ka jamana fɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ olu sɔnna k'a fɔ ko Asimi Goïta général d'armée Asimi Goïta ale ka kɛ jamanakuntigi ye ni o ye président ye nka u tun ye mun laɲini an fɛ o dɔ ye jumɛn ye o de ye premier ministre o ka kɛ civil ye o kana kɛ sɔrɔdasi ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ani waati min kan ka kɛ furancɛla fanga yɛrɛ hakɛ la ni o ye transition délai ye o fana kun sumala k'o di an ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ani kuma caman caman wɛrɛw laɲini caman caman wɛrɛw CEDEAO tun y'olu kɛ Mali fɛ ni baara tun bɛ ka kɛ o cadre kɔnɔ mais n balimaw an bɛ don min na i ko bi o laɲini ninnu caman bɛ yen baara tɛ ka kɛ ni o ye bilen CEDEAO ka o kumakan ninnu olu labatolen tɛ bilen an ɲinɛ n'olu kɔ anw yɛrɛ tɛ ka baara kɛ n'o ye o dɔ ye jumɛn ye o tun ye premier ministre civil de exiger o de tun b'an kunna ni o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye nka sisan o tɛ yen bilen délai min fana kun fɔra k'o ye transition janya hakɛ ye n badenw o fana bɔra a ma o laɲini kun kɛra CEDEAO fana fɛ o bɔra a ma sisan Mali jamanakuntigi sɔrɔdasi de don premier ministre fana ye sɔrɔdasi ye o ye kelen ye waati min kun fɔra k'o ye furancɛla fanga hakɛ ye o waati fana ma labato bilen yala CEDEAO ka lajɛ in kɔfɛ CEDEAO bɛna i sigi ka anw lajɛ wa o ye ɲininkali dɔ ye ka d'a kan ale ka kumakan ninnu anw tɛ k'olu labato bilen anw yɛrɛ ko an bɔra CEDEAO la k'an t'a la bilen est-ce que nafa dɔ tun bɛ yen min n'an bɛ CEDEAO la min b'a to o bɛ se ka nɔgɔya an ma est-ce que olu bɛna to u cogoya kɔrɔ la bilen yan o dɔw la dédoyennement fɛnw b'o la ka fɛnw ta ka bɔ CEDEAO jamana dɔ kɔnɔ ka na jamana dɔ kɔnɔ je pense que nɔgɔyada caman bɛ o la ni dun ye jateminɛ kɛ anw ka fɛn caman bɛ yen o bɛ bɔ CEDEAO jamana ninnu de kɔnɔ ka na taji b'o la fɛn caman caman wɛrɛ b'o la Mali ka carburant bɛ bɔ Côte d'Ivoire
a bɛ bɔ Sénégal wa an ka minɛn caman bɛ yen a bɛ bɔ Côte d'Ivoire a bɛ bɔ Sénégal olu nali n'olu doli la i b'a ye sababu ɲuman jɔnjɔn dɔw tun bɛ yen CEDEAO yɛrɛ mamuruya kama o nɔgɔya da ninnu olu tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ pour que an kana gɛlɛya sɔrɔ fɛn dɔw la mais o bɛ kɛ de n'a y'a sɔrɔ an bɛ CEDEAO tɔn na nka nin waati in tɛmɛnen kɔfɛ sisan est-ce que CEDEAO bɛna jɛ n'a ye an ka baara kɛ n'o ye bilen wa an bɛ t'o yamaruya kɔnɔ o yɔrɔ in jɔyɔrɔ bɛ ne na kosɛbɛ yala u tɛna gɛrɛndɛ dɔ ta ka da an ka julaw kan minnu bɛ taa minɛnw ta ka na ani sanni feere sira fɛ l'interdépendance min yɛrɛ bɛ an ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ est-ce que gɛlɛya dɔw tɛna don o la wa dédommagement sira kan ani sira wɛrɛw kan par exemple taji ko n'i y'a lajɛ sisan CEDEAO jamana caman bɛ yen i b'a sɔrɔ taji sɔngɔko bɛrɛba t'an ni ɲɔgɔn cɛ hali n'a y'a sɔrɔ a bɛ bɔ anw bɛ taa ta olu ka jamanaw na ka na yan mais i b'a sɔrɔ bɛrɛba t'an ni ɲɔgɔn cɛ mais ni nin kɛra parce que o fɛn ninnu dɔw kɛ kun ye pour que CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛɛ ka se ka fɛn dɔw sɔrɔ sɔngɔ kelen kelenw na mais ni nin kɛra sisan anw bɔlen n'a confirmé la sisan est-ce que CEDEAO tɛna na o circuit fermer an n'u ni ɲɔgɔn cɛ yan an yɛrɛ donni u ka jamanaw kɔnɔ est-ce que o kow tɛna gɛlɛya wa nin bɛɛ ye ɲininkali dɔ ye an kan ka min kɛ an yɛrɛ la mais n balimaw fo an kɔni k'an dɔn k'a fɔ ko in a conséquence dan tɛ a bɛna wolo ko dɔ la o ye diyagosa de ye parce que CEDEAO yɛrɛ ka crédibilité est en jeu ni AES jamana ninnu ye CEDEAO ka crédibilité bɛ en jeu ka d'a kan anw binni de bɛ CEDEAO ranger mais anw ka ɲɛtaga o tɛ CEDEAO ranger parce que jamana wɛrɛw bɛ yen minnu ɲɛ madalen don AES jamanaw fɛ nin wagati in na a ka di olu ye ka don AES kɔnɔ mais u sirannen don CEDEAO yɛrɛ ɲɛ bɛ o jamana ninnu dɔw la CEDEAO b'o kalama yala ni CEDEAO ma gɛrɛntɛ dɔ ta ka sigi anw kan fo anw bɔla ka AES créer anw yɛrɛ bɛ ka yiriwa ka tɛmɛ CEDEAO kan o bɛna jouer CEDEAO kan o ye diyagosa de ye est-ce que CEDEAO bɛna sɔn o ma wa donc an ka sigi n'a ye k'a fɔ CEDEAO bɛna gɛrɛntɛ dɔ ta ka sigi an kan wa hali n'a y'a sɔrɔ le Mali le Burkina Faso le Niger ne sont plus membres de la CEDEAO an k'a dɔn k'a fɔ ko CEDEAO da bɛna don an kunkan kow la parce que anw yɛrɛ ye nin dɔ kɛ mun kama c'est vrai an yɛrɛ ka se ka an yɛrɛ ta parce que CEDEAO nafa t'a la o ye tiɲɛ de ye anw bolo jamanadenw ka kun tilenna ye min ye CEDEAO tɛ ka baara kɛ n'o ye parce que elle est manipulée o de la anw bɔra ka an yɛrɛ ta o ye kelen an bɛ fɛ an ka lafiya CEDEAO yɛrɛ bolo kuma bɛɛ an ye embargo k'aw kan nin délai in b'a bolo a ye élection kɛ nin waati in na premier ministre civil a donna tan a bɔra tan retour à l'ordre constitutionnel u b'an tɔɔrɔ ni nin min ye pour que an bɛ se ka kisi o ma mais moi je sais très bien que hali n'a y'a sɔrɔ anw tɛ CEDEAO membre ye bilen nin tɛna an kisi CEDEAO ka nin kuma ninnu ma aw k'aw sigi k'a lajɛ CEDEAO bɛna lajɛ min kɛ le 15 décembre a kɔfɛ u bɛna communiqué min fɔ aw bɛna mɛn u bɛ Mali le retour à l'ordre constitutionnel u bɛna fɔ premier ministre Sorasi président Sorasi u bɛna kuma nin fana kan donc an ka précaution ta parce que diɲɛ ye jateminɛ de ye anw yɛrɛ ka analyse ye min ye o ye nin ye CEDEAO bɛna tapage ni fɛn dɔw kɛ ani an yɛrɛ bɔli ka don u ka jamana na a gɛrɛntɛ ninnu dɔw u bɛna essayer k'a da an kan o ye diyagosa de ye mais an bɛ dugawu kɛ foyi tɛ se ka bɔ sɔtu la k'o bɛ koro kɛɲɛ jamana ɲɛmɔgɔw u b'u bolo da yɔrɔ dɔn wa n b'a dɔn labɛn caman b'u bolo kaban u kɛlen don ka min ta u labɛn ka CEDEAO yɛrɛ makɔnɔ et je sais que effet kɔni bɛna ye ko in na mais an ka dugawu kɛ a effet a kana kɛ effet jugumanba ye a kana kɛ sababu ye gɛlɛya caman bɛ yen k'o fana da an kan badenw balimaw an bɛ bɔ yen an bɛ taa kunnafoni kɔnɔ badenw an bɛ don kunnafoni min kɔnɔ sisan o bɛ tali kɛ min na o ye an ka premier ministre kura ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ale kan ka taama kɛ bi sɔgɔmada in na k'i kunda IDM jabalaba kan
u ka direction ba ka taa ye a kelen tɛ ani délégation don ni jiko ni kuranko ministre yɛrɛ sen b'a ko la ni o ye le ministre de l'énergie et de l'eau ka fara jɛkulu caman wɛrɛ kan ani cabinet mɔgɔ caman wɛrɛ primature kɔnɔ u ben'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ bi ka se EDM jabala la u taa kun ye jumɛn ye ka se ka taa sigi ka fɔ dɔw kɛ ni EDM ma ɲɛmaw ye u ka se ka kuma falen falen kɛ kuranko gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ a ɲɛ ka dɔn halisa ka se ka fura jɔnjɔn ɲini a la ka d'a kan jamanadenw sigilen mɛnna ɲɛw mɛnna sira la an fɛ ko a ko bɛ ɲɛnabɔ waati o waati a ma ɲɛnabɔ o waati ale an filɛ kuma na waati min na kuran tigɛlen bɛ yan wa kuran tigɛlen bɛ yɔrɔ caman o n'a nɔgɔ fɛn caman donc ni ko min bɛ o cogo la fɛn o fɛn fɔra ministre kɔrɔ min tun bɛ yen ni o ye madame Bintu Kamara ale ye fiɲɛ caman fɔ k'o de kɛlen bɛ k'a bali malidenw ka se ka kuran sɔrɔ o kɛlen i b'a ye k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛla kiiri tigilamɔgɔw yuruguyurugu kɛlɛli hukumu kɔnɔ maa o maa bɛ yen ko kasa mɛnna olu nɔfɛ u bɛɛ welela kiiri tigilamɔgɔw fɛ ka se k'u ɲininka u ye min tunu b'u kɔ ka se k'o dɔn o dɔw ɲininkala olu bilala u ye dɔ sara u bilala nka halisa dɔw bɛ bolo la nka o n'a ta bɛɛ o jija ninnu bɛɛ o cɛsiriba ninnu bɛɛ kuranko gɛlɛya a ma ban fɛn ma bɔ a la o tuma problème yɛrɛ ye jumɛn ye o de la jamanakuntigi ye danaya da a ka premier ministre kan a ye danaya kurakuraya k'a da kan tuguni ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye a yɛrɛ ka se ka wuli ni jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ye u yɛrɛ ka taa fɔ EDM na mɛ dan ye mɛ tigi da ye u ni EDM ɲɛmɔgɔw ka sigi ka kuma tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ fara ka ca k'a dɔn gɛlɛya ye jumɛn ye Mali kuranko a gɛlɛya bɛna ban min kɔfɛ n'a ti wuli dɛ o kumaw ka se k'o kɛ o ɲɛ ka dɔn fura jɔnjɔn ka ɲini a la donc o de ye u taa kun ye bi ka kɛ ni bi yɛrɛ ye donc o la dun an bɛ dugawu kɛ ala k'a ɲɛ ka di an ma wa an dalen b'a la k'a fɔ ze in na nin bɛna kɛ fura kɛrɛnkɛrɛnnen ye kuranko la ka d'a ka kuranko in gɛlɛyala kosɛbɛ denbaya dama min bɛ yen bi n'u bilala fantanya kɔnɔ k'a sababuya kɛ kurantigɛ ye o de ka ca mɔgɔ dama min bɛ yen n'olu ka baaraw tiɲɛnen bɛ u sigilen bɛ bi wali kelen u dɔ ye u bɛ baara min kɛ ka kɔrɔ u y'o bila ka baara wɛrɛ ɲɛɲini k'a sababuya kɛ kurantigɛ ye o de ka ca a dɔw yɛrɛ bɛ yen u donna telimani la sudɛri ka bɔ sudɛriya la ka don telimani la menuisier ka menuisier bila ka telimani boli yɔrɔ o ye kojugu ye dɛ journaliste ka journalistiya bila ka telimani boli o ye kojugu ye dɛ hali o donna daba tunkara bɛ k'a fɔ radio jɛ ka fɔ la ko telimani b'ale yɛrɛ bolo sisan ale bɛ telimani boli a y'a fɔ donc vraiment mɔgɔ camanba de fana bɛ yen maa minnu ka baara tiɲɛna k'a sababuya kɛ kurantigɛ ye donc vraiment je pense qu'il est temps kuranko in ka ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na il faut pas que an ka don kalafili kɔnɔ ka an to ka kuranko to ni lahala in na sinon a bɛna jouer an kan a bɛ jouer président kan Asimi a bɛ jouer a kan hali n'a kɛra candidat ye ka d'a kan maa minnu bɛna a lagosi u bɛna nin yɔrɔ de ta k'a lagosi n'a ye donc vraiment an dalen b'a la nin bɛna kɛ solution ye kurantigɛ la ze in na an bɛ dugawu kɛ Abdoulaye Mayiga ye u bɛna sigi min kɛ bi a sigi in yarabi a ma a jaabi ala ka kɛ ɲuman ye ala k'u bɔ ni fɛn ɲuman ye ka na an sɔrɔ n'o tɛ dɔ kɛra kuranko kuma na sa a yɛrɛ bɛ ni ka fara maliyɛn dakan kan a bɛna k'an dakan ye kaba ma deli an na k'a bɛ an bɛ suru ci ka na b'o la an b'an ɲɛ kumu ka na b'o la an yɛrɛ ti kuma bilen ka b'o la ni kuran yɛrɛ ma tigɛ sisan dɔw yɛrɛ ti lafiya tellement an delila la donc vraiment u k'u kɔfilɛ jamanadenw na parce que an bɛ kule la ko gɛlɛya bɛ yen gɛlɛya bɛ yen o gɛlɛya ninnu caman bɛ yen a jujɔn ye kurantigɛ de fɛn dɔw gɛlɛyali a jujɔn ye kurantigɛ de
ni courant nɔgɔyala sisan ka taji nɔgɔya aw ɲɛ bɛ gɛlɛya caman na olu bɛ ban jamana kɔnɔ mais en tant que nin fɛn fila ka gɛlɛn courant ka gɛlɛn taji ka gɛlɛn an tɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ tajiko la effort dɔ kɛla mais halisa u ka belebeleba kɛ courant ko la u ka solution kɛ mais barrage b'anw bolo yan an k'an wasa don ninnu na sa ni mɔgɔ min y'a ye halisa an bɛ 2024 de la combienième siècle halisa anw bɛ ka marcher ni groupe de ye wa groupe minnu bɛ fɛn minnu bɛ k'a kɔnɔ gasoil yan gasoil alors que fɛn wɛrɛ bɛ yen o ka nɔgɔ ka tɛmɛ gasoil kan fil min bɛ yen fil ou bien fiole do wa ɔ fiole o ka nɔgɔn ka tɛmɛ gasoil kan ministre min tun bɛ EDM na musokɔrɔba in a yɛrɛ y'a fɔ n'a fɔra an ka tila k'o fiole to yen o min ka nɔgɔn ka tila ka taa nɔrɔ gasoil la alors que gasoil de bɛ se ka yuruguyurugu gasoil de bɛ se ka tigɛ mais ni fiole do o tɛ se ka yuruguyurugu o tɛ se ka tigɛ alors que gɛlɛya min bɛ EDM kan a yirala k'a fɔ yuruguyurugu in fana nɔba b'a la mais ka problème dɔn mais o solution o kɛra baara ye an bolo o de la tuma dɔ la i b'a fɔ ko an ka problème ka di jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ma min don on ne sait pas quoi parce que ne t'a dɔn ni ɲɔgɔnna problème bɛ se ka dɔn cogo min na ni ne yɛrɛ dun o machine ninnu tɛ si gasoil moteur la parce que a fɔra ko fɛn fila bɛɛ bɛ se ka k'u kɔnɔ fiole ani gasoil mais gasoil ko de ka gɛlɛn mais fiole ka nɔgɔn fiole ka nɔgɔn o ye kelen fiole in tɛ se ka yuruguyurugu parce que a tɛ se ka ta ka kɛ fɛn wɛrɛ ni gasoil ninnu tɛ ni groupe ninnu tɛ mais an bɛ tila k'o to yen ka taa fɛn wɛrɛ ta a ka gɛlɛn a ka gɛlɛn ala ka ko ni sababa bɛ an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka nin kɛ kuranko in fura ye n balimaw yanni an ka bɔ yen EDM ka budget bɔra san 2025 ta nafolo kasa bɛ min n'u k'a ka baara kɛ n'o ye aw bɛna wari mɛn sisan a bɛ bonya aw hakili ma o kɔrɔ ye EDM a bɛ fɛn kan a b'a kan dɛ o wari kan ka don da min fɛ baara ni min kan ka kɛ a bɛɛ dɔnna u y'a baara bɛɛ kɛ ka bɛn kunun ma k'a kuma a kan ka bɛn kunun ma n'o bɛnna novembre kalo tile 27 ma a budget bɔra u y'a kuma kɛ donc o hukumu kɔnɔna na coordinatrice n'o ye PASEM ye Alimata T Jabate ale bɛna dɔ fɔ an ye a bɛ ka kɛ fɛn min ni fɛn min kama o de la u tun ye lajɛ kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye Alima T Jabate ye min fɔ an ye an ka jɛ an k'o lamɛn. bɛ se ka fɔ an ɲɛna kun jumɛn de la aw ye nin lajɛli kɛ sɔgɔmada in na? Sɔgɔmada in na lajɛli bɛ an ka san wɛrɛ baaraw de kan. An ye baara an bɛna baara minnu boloda san wɛrɛ n'a bɛ fɔ a ma ko budget donc o de planifiyelen don ka a wari hakɛya minnu bɛ don a la k'o déterminer donc sɔgɔmada in na baara de bɛna to ni an bɛna budget min présenter budget in 27 milliards de dollars et de francs CFA, excusez-moi. Comité de pilotage de bɛna adopter o de b'an permet ka se ka a baara boloda san wɛrɛ à partir de janvier. Yalima i bɛ se ka comité de pilotage walawala an ye dɔɔni wa? Comité de pilotage ye projet ka taabolo dɔ ye gouvernement kɛlen bɛ ka a ka représentant mɔgɔ da bɛ don projet in gestion na olu bɛɛ kelen kelen b'a la donc olu de ka baara ye k'a lajɛ taabolo bɛ cogo jumɛn a ka ɲi a man ɲi a kan ka redresser cogo jumɛn décision minnu kan ka ta ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ o gɛlɛyaw bɛ se ka bɔ yen cogo min na donc comité de pilotage ani ka autoriser an ka budget kan an bɛ se ka baara minnu kɛ ka se ka recommandation d'a ma mun bɛ se ka projet tɔ sinsin ka se ka objectif a dabɔra mun kama an ka se k'o baara kɛ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛna baara kɛ mun de kan? Bi an bɛna baara kɛ san wɛrɛ budget de kan. Budget in 27 milliards 120 millions francs CFA. Donc comité de pilotage bɛna o de walawala k'a lajɛ
sisan ne bɛ fɛ ka dɔn nanzarakan na i y'a walawala cogoya min na a bɛna don da jumɛn fɛn fɛ kuranko ninnu i ka o yɔrɔ expliquer ka ɲɛ bɔ a bamana. Donc san wɛrɛ baara in bɛna don kuranko baara de fɛ an b'a fɔ min ma ko transport a fanba bɛɛ bɛna t'o la. Donc 27 milliards kɔnɔ 19 milliards déjà o bɛ taa kuranko yɛrɛ gansan na. Kuranko min b'a to kuran fangaba bɛ se ka Bamakɔ ville traverser cogo min na ka se ka poste fɛnɛ kɛ minnu bɛ se ka kuran fangaba ta ka se ka a kɛ fitinin mun bɛ taa réseau de distribution kɔnɔ pour que clients ka se ka kuran sɔrɔ lafiya kɔnɔ ani ka kuran qualité ɲuman fɛnɛ sɔrɔ. Yɔrɔ jumɛn de bɛna kuran sɔrɔ? Bon an ka projet in bɛ sinsin Bamakɔ n'a kɛrɛfɛ quartier de kan. An ka phase fɔlɔ la an ye quartier 54 an ye baara k'o de kan distribution na jusqu'à 210 kilomètres de 210 an y'o de kɛ réseau de distribution na. Clients 7000 clients an sera k'olu de fɛnɛ branché. Donc ka courant stabilité baisse de tension kun bɛ yɔrɔ minnu na ni quartier ninnu na an sera k'a jigin. Donc o yɛrɛ de ye salon funtɛni yɛrɛ gestion nɔgɔya tuguni ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Ma an nimisi wasa sɔrɔ a ka baara ninnu na. An ye nimisi wasa sɔrɔ an ka baara la parce que baaraw cogoya tɛ kelen ye. Bi déficit de production de bɛ yen nɔ mais an kun bɛ location minnu kɛ courant fanga gɛlɛya yɔrɔ la o bɔra yen nɔ. An kun bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ panne caman ani an ka transport bɛ jenini min kɛ o fɛnɛ o nɔgɔyala kosɛbɛ. Donc an ye EDM appuyer kosɛbɛ a ka exploitation na ani k'a ka personnel équipé se ka baara kɛ courant kɔrɔ cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛlɛya y'u ma. An ye EDM appuyer maintenance ni exploitation dépannage. Donc an ye nimisi wasa dɔ sɔrɔ déjà ka sɔrɔ projet ma ban fɔlɔ. Yalima ni laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ PASEM na o ye jumɛn ye? PASEM ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka courant fanga caman sɔrɔ fangaba sɔrɔ ka sɔrɔ ka a jigin k'a caya k'a di population ma. An ka laɲiniw de. Ok, donc balimaw je pense que aw bɛ faamuyali sɔrɔ nin na sisan u bɔra ka min fɔ sisan budget san 2025 ni o ye san nata ye u kan ka baara min kɛ au sein de l'EDM u ka baaraw la a musaka faralen ɲɔgɔn kan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan miliyari 27 27 milliards 120 millions francs CFA 27 milliards 120 millions francs CFA o y'u yɛrɛ ka baaraw ye u yɛrɛ ɲuman ko transport b'a la courant kan ka bɔ yɔrɔ minnu na ka taa yɔrɔ minnu na ka dɔ bɔ a fanga la k'a di région misɛnninw ni dugu misɛnnin minnu Bamakɔ n'a kɛrɛfɛ dugu Bamakɔ n'a kɛrɛfɛ yɔrɔw a bɛ tali kɛ o yɔrɔw de la. Donc vraiment EDM a bɛ ji min vraiment a bɛ mini kɛ a bɛ dunni kɛ dɛ a b'a kunu yɛrɛ a b'a bolo fila fa yɛrɛ de k'a k'a da nka tiɲɛ na u ka baara ninnu majɛw de bɛ yen ka d'a kan maaw tɛ ka courant sɔrɔ k'u nimisi wasa n'a ye u kan ka solution k'o de la ka d'a kan n'i ye EDM yɛrɛ wari min bɛ don EDM na san kɔnɔ n'i y'i sigi k'a mɛn kulo la kuma dɔw la ka tila ka n'a ye ko courant ko dusukasi bɛ mɔgɔw kan a bɛ digi maa la quoi a bɛ mɔgɔ tɔɔrɔ donc c'est pourquoi an b'a ɲini EDM mɔgɔw fɛ halisa u ka wulikajɔw sabati ministre kura min nanen filɛ nin yɔrɔ dɔ min caman kun y'a laɲini k'a fɔ k'o ka taa donc kura min filɛ yen tan u k'a lajɛ u ni nin ka bɛn ko kan ni yɛrɛ min bɛ yen ministre ta kɔfɛ premier ministre ta kɔfɛ a yɛrɛ kelen ka tila ka se yen ani ninnu u ka sigi yɛrɛ de ɲɛ ŋɔɲɛ u ka sigi aw filɛ ne filɛ u ka kuma gɛlɛya min bɛ yen u k'a fɔ ɲɔgɔn ye a ti ɲɛ min kɔ u k'o fɔ ɲɔgɔn ye baara bɛ ɲɛ cogo min na o de y'an bɛɛ ka laɲini c'est l'intérêt général o ka kɛ dɛ cogo min na gɛlɛya min bɛ mɔgɔw ka kuranko la o ka ban
n'o tɛ ni mɔgɔ min ye san 6 ɲɔgɔnna kɛ ka segin kɔfɛ, san 7 kɛ ka segin kɔfɛ, cɛ an kun tɛ nin kɔnɔ o. Mais kana n'o ye ka tila k'a juguya tan. Mais mun de yɛlɛmana? Mun de yɛlɛmana? An k'o fɔ ɲɔgɔn ye. Donc vraiment an ka dugawu kɛ nin kelen ka kɛ a fura ye Zeyina. Maliɲɛnw n'an bɔra yen halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na. An ka armée ale ye baara belebele kɛ jamana yɛrɛ ka lakana hukumu kɔnɔna na. N'o dɔ kɛra jarawulikɛlaw olu gosili ye ka dangariw la, maa jugu minnu bɛ yen n'u bɛ wuli kajɔw kɛ cogo min na kana se ka dankari mɔgɔninfinw yɛrɛ la, wali kelen ayiwa soit finitigilakaw la ou bien mɔgɔw la minnu b'an ka marabolow kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔni kɔnɔ vraiment an ka armée u ye wulikajɔ belebele dɔ kɛ ka se ka se sɔrɔ jarawulikɛlaw kan. O dɔ kɛra ayiwa an ka marabolo dɔw kɔnɔ. Ayiwa o de la sa fɛn min ye lakanabaliya min ani maa juguw ka wulikajɔ min fanga n'o ɲɛnen bɛ an ka jamana kɔnɔna na waati laban ninnu na ka sabuya kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ye. Anw ka finitigilakaw ni o ye faamaw ye, u kɔni bɛ ka tɛmɛ ni a ye halisa u ka baara ani jija ni cɛsiri min b'u la ka se k'o kɛ cogo min na Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ lakana bɛ se ka sabati. O de hukumu kɔnɔna na finitigilakaw ka lakanani jɛkulu min bɛ yen n'an ko a ma ko opération Maliko. Opération Maliko olu ka wulikajɔw hukumu kɔnɔna na olu kɔni ye baara belebeleba dɔ kɛ min ni maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka laɲini kun ye o ye. N'a kɛra n'a jɛra jamanadenw fana ye, o de hukumu kɔnɔ ka bɛn ni ntɛnɛn ye min n'o bɛnna novembre kalo tile 25 ma san 2024 Kayi ale marabolo kɔnɔna na. O kɔni kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ min ni maa jugu ninnu kun ye bɛnkanni wale dɔ ta ka Kayi marabolo dugu dɔ sɛgɛrɛ n'an ko a ma ko Sandare. Sandare dugu hukumu kɔnɔna de la an ka lakana tigilamaaw olu kɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ, u ma ko bila ka mɛn, u fana y'u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na ni maa jɛkulu maa jugu ninnu minnu bɛ ka nin baara in kɛ ka se ka wuli ka dangari u la. O la sa an ka finitigilakaw kɔni wulila, ninnu maa jugu ninnu u kun kɛlen bɛ ka jɛjugu min siri a ko bɛ se ka jɔ. Kabi waati min na i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ an cogo min na ni kibaruya sɔrɔla ka kɛɲɛ ni an ye kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔ ka bɔ an ka finitigilakaw ka yɔrɔ la, o de ye an ka finitigilaka maa 5 yɛrɛ bɔɲɔgɔnko a bɛ komi olu de banana, olu fagara ani maa 4 ɲɔgɔn na ka olu bana. Ani ayiwa cɛnni kɛra fan dɔw fana fɛ. Nka fɛn min ye minɛnko ta fanfɛla kɔni ye an ka fɛn dɔw olu fana sera ka tiɲɛ. Sabula an ka sari dɔw ka taa se pick-up ma ani fɛn caman caman wɛrɛ olu cɛnni dɔw donna an kunna. Nka fɛn min ye maa jugu ninnu kɔni ye k'u ka wulikajɔ fana sera ka kɛ sababu ye ka taa ni an ka maramafɛn dɔw fana ye n'an ko min ma ko pick-up. Ni o ye finitigilakaw ka kɛlɛkɛ bolimafɛn dɔ ye. Ko nin bɛɛ kɔni kɛla yɔrɔ min na Sebabugu o yɔrɔ ninnu dɔw b'a la. U bɔra ka min fɔ sisan nin ma kɛ yɔrɔ kelen na dɛ. Sebabugu o b'a la ani Kuala o fana b'a la. Ni ale ni Bamako o bɛ kilo 100 ani kilo 88 o bɔ ɲɔgɔn bɔ n'a bɛ RN 22 kan, route nationale 22. Ka kɛ ni kunnafoniya dɔw sɔrɔ yɔrɔ ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ayiwa an ka gendarmerie mɔgɔw olu ka escorte dɔ u ka convoi dɔ o kun bɛ a yɔrɔ la, a yɔrɔ fanfɛla la. Olu ka wulikajɔw fana fanga sera ka bonya cogo min na halisa cɛnni a bɛ se ka dan sira la. O hukumu kɔnɔna de la an ka finitigilakaw fana u ye wulikajɔ belebele kɛ maa minnu ni olu kɛra sababu ye ka nin kɛwale jugu in k'a kɛ ka nin baara jugu in ta k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ n'u tun bɛ fɛ ka kɛ malidenw fana na ka bɔnɛ jigi u kan balimaw tigɛ ma k'a nana. U ye bɔrɔntɔli da a maa jugu ninnu kan ka fagali da u kan a ka jugu kojugu. Sabula ni kunnafoni sɔrɔlen Mali kɛlɛkɛminɛ fɛn fɛn bɛ yen u y'a bɛɛ de bila baara la. Sanfɛtaw, Albatrosiw ka taa se drone ma ani fɛn caman caman wɛrɛw
u ye ninnu bɛɛ lajɛlen bila baara la cogo min na maa minnu ye nin baara kɛ maa kelen kana se ka kisi u la o fɔra cogo min na belebele kɛra o la ka d'a kan armée tilala ka larawuli de kɛ maa minnu ye nin baara in kɛ k'u larawuli k'u ɲini a tila bɛɛ fagara ka dɔw ɲɛnama minɛ donc vraiment a kɛra yɔrɔ min fana na o mɔgɔw fana y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ sabula ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ o a kɛra maaw ɲɛna donc sandarekaw ani an bɔra ka yɔrɔ minnu fɔ sisan nin wulikajɔ in de kɛra sababu ye ni armée ye maajuguw daga sama ka bɔ maa caman dala nin yɔrɔ ninnu na ka d'a kan an kun sigin bɛ n'a ye ka d'a kan toujours ni armée ye sebaaya dɔ sɔrɔ ninnu kan i b'a ye u bɛ taa tiɲɛni kɛ fan dɔ fɛ centre kɔnɔ baara min dal'u ka wagati laban in na o ma dogo mɔgɔ la donc u bɛ marabolo wɛrɛ lajɛ u bɛ taa ka taa tiɲɛni kɛ cogo min na halisa cogoya tiɲɛwalew bɛ se ka ta k'an ka finitigilakaw sɛgɛrɛ nka barika de bɛ faamaw kɔ duwawu de b'u kɔ dusu de b'u la u déterminenen don wa u bɛ kɛlɛ in kɛ fo ka se a dan na o tuma an bɛ duwawu kɛ halisa sebaaya ala k'o nɔgɔya an ka finitigilakaw ye balimaw yan'an ka bɔ finitigilakaw ka yɔrɔ la k'a da u tulo kan kunun fana a jɔra kunun fana finitigilakaw ye minɛnba dɔ sɔrɔ ka fara u ka minɛn kɔrɔlenw kan u ye minɛn kuraw de sɔrɔ drone ka bɔ tirikiw yɔrɔ ni drone diɲɛ kɔnɔ bi drone minnu bɛ yen n'u ka tiɲɛni fanga ka bon balimaw ni drone ninnu b'o la dibilan de b'a la a bɛ tunu sankolo la fiw jugu bɛ bali min na dɔrɔn a ye tasuma d'a kan donc o réception kɛra kunun an ka ministre de la défense fɛ ni o ye Sadio Kamara ye ani jamana maaba wɛrɛw olu tun b'a kɛnɛ kan donc halisa an bɛ dugawu kɛ an ka ɲɛmaaw ye baara ninnu tako ɲuman ala k'a d'u ma dɔ bɛ kili da ɲinɛ sa maa jugu dɔ bɛ kili da ɲinɛ jamana in kɔnɔ o ma wuli donc badenw halisa an ka dugawu kɛ jamana ɲɛmaaw ye ka dugawu kɛ an ka sɔrɔdasiw ye a bɛ ɲɛnabɔ ni ala ka diɲɛ ye balimaw an sera ka kunnafoni min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn ni bi alamisa ye min bɛnna novembre kalo tile 28 ma o de ye nin ye Bamako News TV sanfɛ a lasiraw ma Segu Tarawele fɛ la grande voix aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn. Voilà. Coupé.